ko ɲininkali bɔra Abidjan o dɔ de ka ɲininkali dɔ ko sen dimi de y'ale sɔrɔ ojura y'ale sɔrɔ a sen de la n'ale ye saliji ta a ka sen dɔ bɛ yen o tɛ se ka kɔ a bɛ tayamamu de kɛ o ye ni ale bɛ sali fana ale de alimami ye a bɛ sigi ka sali ni jama ye ko o bɛ cogo di se an t'a dɔn ujura sugu min dɔ fɔlɔ n'a y'a sɔrɔ se farada yɔrɔ bɛ yen mɛ ka taa sen fara la ka na alikabakuruw la ni olu bɛ yen o de tɛ se ka kɔ lahala damadɔ de b'o ye mɛ n'a y'a sɔrɔ sen tɛ se ka kɔ ka taa alikabakuru fura ma ka jigin o yɛrɛ de tigɛlen dɔ ka bɔ a ma ala ka silamɛw kisi o ɲɔgɔnna ma a ka farida binna o sen tɛ sɛnɛya la tuguni mɛ n'a y'a sɔrɔ farida yɔrɔ in bɛ yen a tɛ se ka kɔ ko damadɔ de bɛ yen n'a y'a sɔrɔ a bɛ se ka salo ni fɛn t'a kan a b'a salo n'a se ka a lankolon tɛ se ka salo mɛ a bɛ se ka ni joli de b'a la fɛn dɔ bɛ se ka d'a kan saloli bɛ k'o kan a b'o d'a kan ka saloli k'a kan toujours ale saloli bɛ ale wasa o bɛ saloli k'a kan dɔnnikɛlaw ko ni nin si tɛ se ka kɛ dɛ se in tɛ se ka kɔ farida yɔrɔ in bɛ ji tɛ se ka maga la a lankolo a tɛ se ka kɔ a tɛ se ka salo i tɛ se ka fɛn d'a kan fana ko i bɛ saloli kɛ o ka fɛnw maga de tɛ se ka kɛ ale la pewu wala i bɛ wa saliji ta sufɛw tɔ ye i bɛ tayamamu kɛ ale ni maga tɛ se ka kɛ ale la cogoya bɛɛ la ni sufɛw tɔ n'i ye olu kɔ saliji la ni ale min tɛ se ka kɔ a tɛ se ka salo fɛn tɛ se ka sira la ka saloli k'o fana kan tayamamu bɛ k'a ye o wagati de i bɛ tayamamu kɛ a ye donc nin ye a kiiri ye seyi ojura min b'a la n'a tɛ se ka kɔ fɛnw maga tɛ se ka k'a la saloli tɛ se ka k'a kan tayamamu bɛ kɛ ale yɔrɔnin ye mɛ min ye ni sigilen bɛ sali ni jama ye o man ka kɛ majahabu dɔw la yɛrɛ ni ujura b'i la tɛ i ka limami tɛ saha mɔgɔ wɛrɛ ye fo mɔgɔ minnu ni ujura b'u olu la komi cogo mɛ mɔgɔ minnu kɛnɛyalen don i ka limamiya tɛ saha u ye majahabu dɔw la yɛrɛ mɛ o kuma kɔni sahalen tɛ parce que kayida dɔ bɛ yen mɔgɔ mɔgɔ ni yɛrɛ salira n'i ka sali ka kɛnɛ a bɛ mina i ka limamiya bɛ saha mɛ a man ka kɛ alimami ratibu de don n'i bɛ sali kɔnɔ de ujura y'i sɔrɔ i sigira ciden ko jama ka sigi nɔfɛ alimami ratibu de n'a a sigira ka sali ni mɔgɔ jama bɛ se ka sigi ou bien ujura b'i la i sigira jama bɛ se ka sigi nɔfɛ ni o tɛ badabada ujura bɛ e la i ka to alimamiya la o man ka kɛ mɔgɔ wɛrɛ bila ka sali ni jama ye e ka kɛ alimami kɔfɛ mɔgɔ ye mɔgɔ wɛrɛ bila ni salira n'o ye ka sali ka kɛnɛ u ka sali ka kɛnɛ de kuma salen na dɛ mɛ a man ka kɛ ni ujura b'i la e tɛ nin cogo la ujura min dumelen b'i kan a tɛ wuli i tɛ wuli wagati dɔ a la e ka bɔ alimamiya la mɔgɔ kɛnɛma min bɛ i dalen b'a la alimamiya di o ma e ka sali o kɔfɛ bon ko min ye taamaden ye ko n'i nana dugu kɔnɔ misiriw bɛ yen a wajibira i ka taa jama misiriw la wa aw hari taamaden n'a bɛ taamadenya la n'a jama de bɛ ɲɔgɔn fɛ jama sali de b'aw kan a bɛ sali wele ka sali ɲɔgɔn fɛ dɛ jama la donc n'i nana dugu la misiriw bɛ jama sali b'i kan dɛ i kelen tɛ sali ka misiriw tɔ dɛ i bɛ taa sali jama misiriw la de ni darura t'i la bon n'i taara sali alimami kɔfɛ fana i tɛ sali surunya i b'a dafa dɛ munna parce que o ye ciden ka sunna de ni e de kɛra alimami ye taamaden e de kɛra alimami ye sigibagaw ye e bɛ fula de sali sani i ka don sali la i b'a f'u ye ne ye taamaden de dɛ ne bɛ fula de sali ni n ye salamu bila a y'a ka sali dafa n'a yɛrɛ ye mɛ ni duguden de kɛra alimami ye e taamaden salira kɔfɛ i b'a dafa de Bon,
bara donc do ta jama ka warna ka dumuni sana ni ma sara jama wa wakati na naji ko fa le karamo do me karamo ko no ku na jama sara ko de yanu ka wari wa ka wakati me na bo te jama na ko sale ba bon ko do ko kulu tumbe groupe da yu tumbe jama do de dila jamia dola nube ala baraw ke groupe de do ka wari fara nyogon ka nubu do hera barala bo kulu tumbo jama no tara yoro dola don dola ko ulu yu ka dumuni sa jama wari ndela ulu ka dumuni sa jama wari la ko ko fe ulu ye doni ke ba fo doni ke ba do ye ko ako atummanka ka dumuni ta jama wari la nama saru ma folo ko ola alete ewa ulu bora la sisa ale tado abake chogomi abe wori nke chogomi ulu ye hakke min du jama wari la wala jama wari na farla nyogo kan ne aya surate sarati kono ka fo an munun be bara inke ni ewa dumuni ko ya mumina yoromi aye dumuni bo ala ni o sarati te ama je nyinu fe fana abaw ka da awu de be bara ke abe sara de adama ube awu ya ke ata amba ke ala de kama anka dumuni ba nyere de ka ni nunun de be awu ye dota jama wari la wari infana ma fara nyogon ka o kama aye dota la ka do o te be awye sisa ni nimisera o boy ka do hera sira dola ebe kisa ma chokomi bon ko muso ka ke tonye ka fara nyogon ka ni a jigina ni muso min jigina awla be keme fara nyogon ka kadama ko be chogodi non se mera mahullah nunu na nyogona nyin karan nunu na akera chewude ka fara nyogon ka ni mo min be furo annan ka mbolo fara nyogon ka kademe ube muso de ka ke ni mo min jigina aye den kura soro an ka wori do fara nyogon ka kadama kademe nay bashi tola me akana ke jakwa ni juruye aya ke nyogon deme de alakama me ka ke jako e nyogon ka ani juru nyogon ka ni nyogon degu wode te biala me na yere de yake nyogon deme ni min jigina ni min sera ka min dama amba di aba abe dama ni min ma fen soro wakati mi wajibi tika nyogon deme de nyuma ya de ro bashi tola bon ko jamia la kulu be kala cewbu dama jamia kelen kono muso be do be chogodi don ke ko tebbe muso ni cede manka ke kala si kelen re kono muso ka kala nyoro ka ku dama cew ka kala nyoro ka ku dama o kana nyogon soro har kala si kelen de kono fonnu ye nyogon soro kala si kelen kono fen ndo ka ke wonu nyogon ce o ka fini donu nyogon ce nu nyaate nyogon na ube pala fo gonu nyogon ce o nyaate nyogon na ala de ko qur'ana kono wayja salitumuhunna mata fashaluhunna min wara'i hijabi nunu nya ayawde ala ko nabe muso nyinen ka nimma kona fendo la ayu nyinen ka kasoro hijabu banu ce alhamdulillah le sunna kamia suddu ko nana ni bon ko ke alaikum la jalla ana ko sunna mo jana da kuma di bangdo ya da sunna mo ko kala sunna ko ti ni da tani ne la jarabi nana furu mun kara mu tuba na da ana ko kala na da furu kala ka bon alaikum sigale ni sigale alimana ko kabi mo were cewere mun be ni sunna na bangba ni mun tina sera ci soma kala ba do mu klega tena san kira ndale akara saudi ka ko bamba ni abi serum ci di ak di ko ni ka bamba ni mo mani na ala yel na ko te da ko mu serum ci ale sunna fa mu ga rola alhamdulillah me bamba wi ma sunna fa me do cedo bora ko do sunna mo ko afur law me da jarabi kera furu na ko na ko na ni kana donc wala kali kana la sunu wore ko ko suna dita donc alla le ko sale na cewre ka wa ko ni suna mo don don ni tina jeno ni daraga wala kali ko ni wore sa bo ko sababi ban ban ni adu sun kuru ne daga don ban ma ni la ale yalla ni sa ni kai ko do ko e wa furu ko la ale tun furu la che foloma ale ka bange bagawte sunna ko fe sunna mogowte
ale ye cɛ dɔ ye ko sunna mɔgɔ dɔ bɛ furu a ma bangebagaw tun ma sɔn mais ale ko ale bɛ furu cɛ ma sunna mɔgɔ dɔ ko ale furula a ma bon latigɛ in kɔnɔna na o furu ma mɛn a bɔra bon ko ale ka bangebagaw b'a kɛ ka lagosi ni o ye ko sunna tɛ nin ɲɛ wa bon ko ni ale ye cɛ wɛrɛ yira a bangebagaw ma pour a bɛ furu ma sunna k'u tɛna sɔn ko o kɛra sababu ye ale dusukun kɔrɔlen don a bangebagaw kɔrɔ an bɛ bilasirali jumɛn kɛ n fɔ a ye bilasirali fɔra an bɛ min fɔ a ye a ka sabali i bɛ sabari de wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr i kɛra cɛ ye o i kɛra muso ye n'i ko i bɛ nin diina de ta i bɛ tawhid ni sunna de ta ala b'i lajarabi de fɔlɔ dɛ ألف لام ميم أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون ولقد فتنا الذين من قبلهم فلا يعلمن الله الذين صدقوا ولا يعلمن الكاذبين ألاكو يالو هذا ما دعوا يا ميري كاجيكي كو بافو كو يمؤمنون يكسرون على تولا جربيا ni ala balla jarabi de mogo munun temena awunye nu yelli man ya fo dala ni ala yu la jarabi de fon ka fanu la jarabi de la jarabi kono nana mogo min nyetinya tigi e kalli man ya fo lila mogo ni do ina bange ina do mogo munun fana ye galon tige lawde liman ya fo ni mu'mini ya inna u fana na do donc mogo siteni liman ya ta ka tawhid ta ka sunna de ta ko ite la jarabi koy ka sabari la jarabi de kono ambe bila sirale folo min folo ni mfoye o yeninde la jarabi de folo ni sabala korode alla kala la jarabi de do tusuru e ka sabataka e ka bambaka ibe di mo mimma akake dina tigini jogo nyuman tigiye tusuru be bamba odeka la jarabi de folo ni abi dusukun kono yere de idusukun kala silen yere de do abi dusukun kono de be dina tigi nyine ni jogo nyuman tigi nyine ni sunna matarfa ba nyine de la o dona idusukun kono ila jarabelo cinya tigi ya dona idusukun kono ala benani here ibena sunna mo do soro fana min bi dususuma na teke sabali ko de ibe sabali fitina en koro de toujours kana décourager e ka bange baga wati be koni sunna mogo de yirula et puis ni be do mogo min ka kola fana karasa anyinye koro cheun fule a chaman be ubu yereke hadamaden nye koro muso nye koro ni makobe muso min na wufe ubu yereke minye enye koro ubu yereke dina tigi minye ubu yereke sunna mogo minya chaman to chogola de ibo de kolosi mogo chaman de bebi abada mikata sunna ma ba fale sunna mo ninu korosela nogonya e de muso duma ateke kalo saba kalo nani ni sambe dafa ibe ni misa anyo chaman de yedde mesenu fanala nye sunna mo me ni kana korose nyogona de ibe ta jogo do ya la be ko do nyasi de muso ma abe jogo do nyasi yerema ibe alakale ka fo harin tun kado nte do nena donc la ka fo karasa ko nye sunna mo yere ka fo ye ko nye sunna mo nye ni kana do o kamade a sege de a dombagaw munumba a do kosobe dibila sege munumba do kosobe karasabe chogodi be mo de nyinen kala ka istikhara ko fe mo nyumunu nya danna ya mo dina tegodo no ba tigido unyinin ka awa ni e fana nyinin kara koro foli junubu to yorola iben mindo atigi jogola ibode fo be misiru kono de ajija lendo de me yen nyinin kade nesi hade nyinin anfe koro foli junubu ten yorola nin jogo bala o wajibirika niya atigi ka jogo dogo mi ewa mi mbala ya dogo atigima ibe junubu soro ya jamfa jogo min fana tala kanu kala de jogo nyuma min fana bala ibo fo donc ibe mo nyine kay kana do mo kate ko aye nyogo soro kala nyoro wala aye nyogo soro wajidu ko yoro wala aye nyogo soro misiru la doro enya be sunna comportement ala karasay sunna mo de afinu be jogo mi bombo sibu awtede korosidi ke ka sege muso chaman be nin kasara ina jamana in kono ana bange bagaw kelela na fa kelela na woliju kelela ni nye dina tigide ni nye sunna mo nebe furuni de moite furama
ka kele ke i kama muso ka kele ke ye ka bangebagaw kele ye ka woleju kele ye fu ka sira bila ka furuma kalo kele kalo saba san kele san fula e ko mana bila o ye koyewa o te jogu nyuma o ye jogu la e dina tige wa ete dina tige te jogu nyuma tige ni ye dina tige ni jogu nyuma tige mo minya afa kele e koso ka woleju kele e koso karase dina tige de sunna mo ne be furama uyo o labila o furula ema no ye fengo fenko ela ma kafiri baraka ma musriki baraka e kanko minade iya soro chogo mi kanka minani ode men ni side jate tam fana bolo nye kasara baya kasara be musomanu kade donc an koni be min fu yambe ne si hamin kiye kana décourager ni nyella jarabide to soro sunna mo ko nyini dina tigi nyini jogo nyuman tigi nyini kayri bange ba i bange ba i dumi kanimina i kana dumi bange ba koro bange bagaya aleni ewa hadama don to tati kelenya de bange bagani hadama don to te kelenya wodi ya to hari ni bange baga kera kafiriye akera mushrike ala koy kana faraka kafira ni mushrike de ka me ko bange bagaya mimbina ce janto la de wayin jahadaka lan tusrika bi ma laysa laka bi ilm fala tutihuma wasahibuhuma fi dunya ma'rufa akoni ka bange baga yu kele ko ika ewa fengore fulana farane alaka ika fengore bato ka farane alaka muka musriki yake kana tugo ika bange baga fula ko ola me mafo iku soso ika dangade yake uma fanade wasahibuhuma fi dunya ma'rufa uka junya ma yala nyumanke ufulaye uka junya ma nyumanke ufulaye me kana tugo ko fulan ka fa musriki adela donc yi bange baga dimi kana do yusukon kono iba soro ulu jolembe minye ulu sigilembe minye ke eto etasi ka itayo ode ya to munya woli jwa dira fama parce que lebe kenema ani mugo be nyogon soro saliro la ube nyogon soro tama sirawla ube nyogon soro kungo kono sirawla ode ya to woli jwa dira alema iba soro ebe ta kinki kata noro mugo do fana da fonka furu ninde ma lebe kodo do akakola eto do abe kodo do aka balima kola itado abe kodo do ka kabila kola itado donc ko fana ka kolosi de ika woli jiw na ko nin toye aye nyogo hakilina nyini de am fa munne ko ne kana furuni ma abe jogo famude e ko ibe furama ni ko munu nyi bo fo ale fana ko kana furama ni ko munu abu bila nyogo koro sawaba be min tala abota me wonu fana musumanu fana ye minye dora ka ko yu jiadora yen nenku korodoro e fa donula baka kuma teme fate kuma ube baw yere ka kuma me done ka teme fa yere ka donc musumanu ku yere kolosuma wali juna ye dina tigi jogo nyuman tigi ni den ko be furama idendama ambo fo wali juye ukasira lanye ne aw fana mi aka wali ju fana ka janto ala ni ka wali ju ko min korosi kana donnina e fana ka ko korosi ni hakliye de ayo jate mina ko korosini hakliye kosobe donc kana to ku soso jako nebe donni nade ni ninteni ewa fengure nete dola donc a chaman nya ya chaman kuma serima chaman daba kuma la jamana yinkono mbe furama fa ba funte so e ba fun jako nebe furama de ibe teme faka kabila mo wore bu dama ube ni mo ke bebe ta dilola ube fa karaba ibe dama a chaman de be nyere daba ko la jamana ko na shimanye ndaba chamala shide manye mi nyana akadro donc o yoroni ka korosi kana dimi i bange bagaw korambe min fo harbi igre bange bagawma ini ka kuma ini ka to kan nesi hakuye ka konnan jako ku yere majigi ye ki ka konnan jako ye nabe baroni feuna de hinnabe bange bagala bange baga ka dimi adem korate ta yoro jaw teta yoro jaw me ni yere majigi yu girelo ye marajigi uya do konnan jabila bange baga bato bila bange baga bonya bila ikalla nyini be ye minye iddu sukun kala silendo isabati lembaka alaba kiye bon ko do ko ambalima do ko juma do almami be mimbarika ko asinora ka to juma la fo kutuba be banna ko awulila ka salli ka fara jamaka
k'u bɔlen dɔ ko a ma ko e ka saliji tiɲɛna parce que e sinɔgɔra bon sinɔgɔ min n'a bɛ saliji tiɲɛ sinɔgɔ min ni awa a dungura sinɔgɔ min ni i sinɔgɔra kosɛbɛ sinɔgɔ in awa n t'a dɔn n b'a fɔ a giriyara sinɔgɔ girima o de bɛ saliji tiɲɛ mais sinɔgɔ min ma giriya o tɛ saliji tiɲɛ u b'o deli ta mun na o ko ciden ka sɛbaw n'u ye futuru sali n'u bɛ safo kɔnɔ misiri la u tun bɛ jingo ka sinɔgɔw sigilen fo u bɔnbɔ bɛ da u disi kan u sigilen u bɛ sinɔgɔ fo bɔnbɔw bɛ da u disi kan mais ni sali kɔrɔ taara u bɛ wuli ka sali u tɛ saliji wɛrɛ ta donc on ko la dɔnkilibaw dɔ ko ni sigilen de i cogo la i bɛ sinɔgɔ min kɛ i sigilen i cogo la i ma bɔ i cogo la ko i bɛ sinɔgɔ min kɛ k'o tɛ saliji tiɲɛ dɔw b'a ta ni sɛbaw ka baara min filɛ nin ye mais donse minnu bɛ fɛn kɛ min ɲɛ dɔrɔn ko girima a ko i sigilen o ni sinɔgɔra sinɔgɔ ma girin fɛn min bɛ kɛ i kɛrɛfɛ i b'a kalama o sinɔgɔ tɛ saliji tiɲɛ mais hali ni sigilen dɔ fana i sinɔgɔra sinɔgɔ giriyara fɛn o fɛn bɛ kɛ e kɛrɛfɛ e t'o kalama i bɛ sagi ka saliji kan o bɛ saliji tiɲɛ a b'o cogo la hali dalen dɔ fana ni dara i yɛrɛ de i sinɔgɔra sinɔgɔ ma giriya e dalen i bɛ sinɔgɔ sugu min na fɛn o fɛn b'a kɛ ka fɔ i kɛrɛfɛ fɛn o fɛn bɛ kɛ i kɛrɛfɛ i b'a kalama hali ni dalen don ni sinɔgɔ sugu tɛ saliji tiɲɛ mais ni i dalen de i sinɔgɔra sinɔgɔ la a giriyara fɛn o fɛn bɛ fɔ e kɛrɛfɛ fɛn o fɛn bɛ kɛ e kɛrɛfɛ i t'a kalama o bɛ saliji tiɲɛ maana sinɔgɔ kun min kɔni bɛ saliji tiɲɛ giriyali ni giriyabali de don n'a giriyara i t'i yɛrɛ kalama saliji bɛ tiɲɛ mais ni sinɔgɔ ma giriya ka se dɔgɔrɛ dɔ ma donc baasi t'i ka saliji la sɛbaw tun bɛ safo makɔnɔ u bɛ sinɔgɔ fo bɔnbɛnw bɛ da u disi kan sinɔgɔ bolo mais sali bɛ kɔrɔta u tɛ sage saliji kan u bɛ sali subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta